An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi araba ye araba min bɛnnen bɛ nazarasan o kalo 6nan ye juin kalo ye bi o tile fɔlɔ ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye furanjɛla kalo ye an balana k'a fɔ jate la bi o tile 2nan ye san kalo 11 na don hijira san 1443 san dugo de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ Gana jamana kɔnɔ na ni ala ye sibiri nata jira na seedaw bɛna sigi bakɛrɛnlen kɛ ye Mali ani Burkina jamana ni Lagina jamana kunkankɔrɔ fɔw la o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ na min ye lakana ye o b'a la ka sabati yɔrɔ ni yɔrɔ o waati kelen kɔnɔ na jadiwala tigilamaw a yirala k'a fɔ yɔrɔ dɔw la k'u bɛ to k'u sɔn min ɲɔnɔ marabolo siribalakaw fɛ yen kunu fitirida fɛ u ye wulikajɔ dɔw kɛ ka se ka taa maaw bolafɛnw ninnu na ka yira k'a fɔ ko donso bɛ dugu kɔnɔ na n'olu ma bɔ yen ko sɔmiya tɛna kɛ yɔrɔ dɔw la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la o waati kelen kɔnɔ na min ye Masina marabolo kɔnɔ ye kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ caman na bi an bɛ don min na ko bi min ye basiki kɔni k'o b'a la ka cogo yɔrɔ caman na bi kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se min ye kunnafonidilaw ye olu bɛna fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛna kɛ palais de la culture la kalo min n'i y'a sɔrɔ n'an filɛ o kɔnɔ o labanto la o fara ɲɔgɔn kan kun ye fɛn jumɛn de ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kunbaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔmɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔn k'a fɔ seedaw ka lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen min n'i y'a sɔrɔ n'u kan ka sigi sibiri don a bɛna kɛ Gana faba la Accra o lajɛrɛ min n'a bɛna kɛ a yirala k'a fɔ ka sanga kɛ dɔ k'a fɔ kɔrɔfɔ caman ni jateminɛ caman ye ko sigi kɔni bɛna kɛ anw ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnen Mali ka taa se Burkina jamana ni Lagina jamana fanga d'Afrique o jamana minnu na i ka da olu kunkan kɔrɔfɔw de bɛna ta ni ka da kɛnɛ kan maa caman ka fɔ la ka sanga ni ka dɔ k'a fɔ CEDEAO sigafɔ laban minnu bɛ yen nin waati ninnu na ani da sumusumuni minnu bɛ yen k'e ka dɔn ko n'Ala sɔnna ma gɛlɛya min b'anw ka jamana kan ko nin bɛna kɛ sababu ye n'a kɛra maa caman sigilen b'a kan ka sanga ni kunnafoni dɔw ye minnu bɛ ka minɛ da surun na k'a fɔ ni Ala sɔnna ma basigi min n'an gun b'o kan gɛlɛyaba de min b'an ka jamana kan n'o ye CEDEAO ka gɛrɛntɛ ye ko ni Ala sɔnna ma gɛrɛntɛ in n'o ye embargo ye n'a ma wuli fɛn min i ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔw ye nafolo o taa ni ka segin dɔw kɔni i ka dɔn k'a fɔ n'o ye an ka wari minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kɔni ni a yira mɛ k'a fɔ ko maga tɛ se ka k'olu la k'i ka dɔn k'o laban kɔni olu kɔni bɛ sɔn ka labila lajɛ in kɔnɔna na maa caman ka fɔ la ka sanga n'i ka dɔn k'a fɔ farafinna ka keleyantɔ ɲɛmaa ye n'o ye Macky Sall ale yɛrɛ ka kɔrɔfɔ dɔw la a y'a yira k'a fɔ ko ale kun taara i ka dɔn k'a fɔ Makan o kɔnɔna na dɛ maliden dɔw n'i y'a sɔrɔ maliden dɔw ye musolaka b'o la cɛlaka dɔw b'o la k'i ka dɔn nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛɛ y'i tɛgɛ ɲɔgɔn ɲɛsin ale de ma ko ni Ala sɔnna ma ale yɛrɛ seko tɛ k'a sɔrɔ k'i ka dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔnya kumaw don n'a bɛna jɛ kan fɛn minnu kan k'i ka dɔn k'a dɔw bɛ tɛmɛ o sira fɛ nka ni Ala sɔnna ma fɛn o fɛn u seko n'u damayira ye k'i ka dɔn o na ta nka ale kɔni tɛ se k'a latigɛ k'a fɔ ko an ka gɛlɛya bɛ ban k'a sɔrɔ min ka dɔn k'a fɔ lajɛrɛ in n'a ma kɛ kɛnɛ kan ale kelen tɛ se k'o hakilila ta maa caman ka fɔ la CEDEAO kɔnɔna na bi a ko ndomo jatigɛ bɛ maa minnu bolo o caman yɛrɛ k'a fɔ ni Ala sɔnna ma welekan minnu kɔni dara an ka jamana ministre bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko in ɲɛnabɔli ma ka taa meleke i ka dɔn k'a fɔ togokaw ka jamana tigi la bi na taa ni kɛ sigi minnu bɛ sen na kɔrɔfɔ caman bɛ bi maa bɛ se k'a fɔ ko n'an sigira i ka dɔn k'a fɔ sibiri nata in ni Ala sɔnna ma i ka dɔn k'a fɔ k'o bɛna kɛ so ye fiɲɛ dɔbɔda bɛ se ka sɔrɔ cogo min na maa caman ka fɔ la ko nin min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni ye Mali sɔrɔ bi dɔ yɛrɛ cɛ dɛ Malidenw y'a yɛrɛ k'a fɔ bɛ jamana ɲɛmaaw kɔ u ka hakilila bɛɛ lajɛlen la ko CEDEAO ye gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ko n'i y'a jateminɛ k'i ka dɔn ko fasoden fanba k'olu ye hakilila min ta k'a fɔ bɛ faso ɲɛmaaw kɔ o hakilila la k'o de don u b'a ɲini hali bi CEDEAO u ka jisuma k'u koliji la k'a sɔrɔ kɛ ko Mali kɔni ko n'i y'a ta ka kɛ fɛn o fɛn ko a tɛ taa ka Mali de dan wa i ka dɔn k'a kɔbalilen de bɛna kɛ Mali kɔnɔ i ka dɔn Mali yɛrɛ de b'a dɔn Mali kan ka mara cogo min na ka sanga n'i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni caman ye bi minnu ma ɲɔgɔn sɔsɔ ni Ala sɔnna ma sibiri dɔw lajɛrɛ maliden bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'o makɔnɔ o bɛna kɛ cogo jumɛn de la an ka seko ni dɔnko cɛba min bɛ n'i y'a sɔrɔ street olu bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔw kɛ ni ka wele bila ni gɛrɛntɛ jugu in bɛ se ka bɔ an ka jamana kan cogo min na a yirala k'a fɔ ni Ala sɔnna ma ni ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka ban nɛgɛ mɔ o b'a yira k'a fɔ sibiri dɔw kɔni fasodenw caman na to i ka dɔn k'a fɔ jabarani bɛɛ lajɛlen na sigi ka nin lajɛrɛ in kɔnɔ a bɛna kɛ kɛcogo min na nka sigi kelen b'a kan k'a fɔ ni Ala sɔnna ma an ka gɛlɛyaw kɔni
ko ni misɔn ka fura sɔrɔli wula an bɛ dugawu kɛ faso denw bɛ k'u min miiri yarabi Ala ka sigi fɔ in Ala ka kɛ an ka jamana ma hɛrɛ ye k'an ka jamana k'an da fan k'a la hɛrɛ ye fiɲɛ wula bɛɛ lajɛlen bolo bi kunna minɛ na lajɛ min na kɛ Mali tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen ka taa se Laginɛ ni Burukina jamana ma anw ta ye hɛrɛ Ala sira min fɛ yarabi a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Ala k'o sabati n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi bi na an ka jamana lakanabaa wulikajɔ minnu n'i y'a sɔrɔ n'o sigira sen kan kabini sangajan a yirala k'a fɔ n'i ye marabolo lajɛ bi wulikajɔ minnu b'u fɛ n'o ye ka don kungo kɔnɔna na ka se ka wulikajɔ kɔni ta n'i y'a sɔrɔ jariwala tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka tasuma daw la k'o baaraw bɛ sen na an bɛ don min na ko bi wa ko maa bɛ se ka fɔ tiɲɛ na la ka kɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi nɔgɔya kɔni k'o bɛ ka don yɔrɔ camanw fɛ Moti marabolo kɔnɔna na u bɛ ka wulikajɔ kɛ yɔrɔ dɔw bɛ hali n'i y'a sɔrɔ jariwala tigilamaw tun ye maaw gɛn ka bɔ o yɔrɔ la ka taa i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya caman ta ka yen ci ma k'an ka lakanabaaw ka wulikajɔ fɛ bi maaw b'a la ka se ka fɛɛrɛ kɛ o yɔrɔ k'u ɲɛ bɔ u ka yɔrɔ kɔrɔw fɛ o kɔfɛ u b'a la ka wulikajɔ wɛrɛw kɛ n'o ye sansaliw ye ka maa dɔw n'i y'a sɔrɔ jariwala tigilamaw ye ka se ka dɔw ɲɛnama minɛ o kɔfɛ ka dangariw la ka tila ka minɛ dɔw sɔrɔ u la k'o bɛ ka kɛ yɔrɔ caman hali dɔgɔ fɔlɔ in kɔnɔna na u bɔra k'o kɛ Moti marabolo dɔw kɔnɔna na tuma min na u b'o la jariwala tigilamaw kɛla ka wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin Jɛnɛ an b'a lɔn k'a fɔ mɔnikɛ yɔrɔ dɔ ma o min kɛra n'o kɛra Diginɛkaw fɛ yen a yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ in na e ka dɔn maaw bɛ kule la nka o n'a tabaliya jamana lakanabaaw u bɛ labɛn na o yɔrɔ ninnu nɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ minnu kɛra ka se ka fu siri o dan na maa caman ka fɔ la Moti marabolo kɔnɔna na bi n'i y'a lajɛ ko an ka jamana lakanabaaw u bɛ ca la dɛrɛ nka maa ninnu k'i ka dɔn dɔ yɛrɛ tɛ dɛ tɔnfilɛzo ko minɛma de u bɛ wulikajɔ de kɛ n'u y'a ye k'a fɔ an ka jamana lakanabaaw yɔrɔ min na i ka dɔn k'a fɔ u tɛ yen fɔlɔ u bɛ boli ka taa kɛ wa u bɛ boli ka segin de ko nka ni Ala sɔnna ma wulikajɔ min bɛ jamana lakanabaaw fɛ bi ka se ka yɔrɔ logoba ko n'o k'o sigira sen kan k'a bɛ kɛ so ye an ka jamana basigi ni ka sigi sen kan n'an bɔra yen ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko an ka jamana lakanabaaw k'u ye wulikajɔ dɔw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na tugu ale fanfɛlaw la ka taa ndobu yɔrɔw fɛ kunnafoni caman bɛ yen minnu y'a yira k'a fɔ k'u ye jamana lakanabaaw ye munumunu zalo la ye ko jariwala tigilamaw n'i y'u lajɛ o yɔrɔ la bi k'u dili karilen bɛ kosɛbɛ fɔlɔ u jamakuluba tun bɛ yen nka sisan k'i ka dɔn k'u bɛ ye dɔɔni dɔɔni o kɔfɛ k'ale bolimafɛn minnu b'u bolo n'i y'o dɔw lajɛ n'o ye mobili dɔw ye sigidalama dɔw ka sira la k'i ka dɔn k'o yɛrɛ tɛ maa caman ye bilen o b'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ minnu bɛ hali bi u bɛ fɛn min fɔ ka tila k'u to yen ni k'u dama suɲɛ ka wele bila ma k'a fɔ jamana ɲɛmaa hali bi u ka lawuli in de jija an bɛ waati min na ko bi u ka tɔ nɔrɔ ɲini sango jamana kɔnɔna na an kun bɛ sɔmiya ka sɔmiya u bɛ se ka sabati cogo min na n'o tɛ ni maa min ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ besisi marabolo ka taa se ndobugu marabolo ma bi bi na ko jariwala tigilamaw kɔni u ka naga segi e ka dɔn u bɛ ka dɔgɔya ka taa fɛ o kɔfɛ dɔgɔfiri marabolo kɔnɔna na k'o bɛ cogo min na n'u tora o yɔrɔ la ka wulikajɔw kɛ hali bi farabugu sira a bɔli kɔni gɛlɛya bɛ o la hali sisan an bɛ fɛn min fɔ hali bi u ka wulikajɔw kɛ basigi ni lafiya min ni fasoden bɛɛ lajɛlen b'a nɔfɛ ka se k'o sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen Masina marabolo kɔnɔ n'o ye Kolongo ale mara kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko jariwala tigilamaw k'u se zumaya mɛ nin waati in na dɔɔni dɔɔni sigidalaba minnu bɛ yen olu ka kunnafoni na k'i k'a dɔn ko nin kun tɛ se ka kɛ tile 2 ni 3 walima dɔ fura kelen ni mun man kan mɛ nka an bɛ don min na ko bi k'u b'a la ka kɔni i ka dɔn k'a fɔ maa caman bɛ yen olu fumalen bɛ k'u ye nka o n'a tabalilen kɔnɔna na maa kana danayaba da u kan dɛ jamana lakanabaaw u ka wulikajɔ de kɛ hali bi ka se ka dili kura don kow la sango u kana ye yɛrɛ sa k'a fɔ k'u bɛ dankari maaw la an bɛ dugawu kɛ o hakilila min bɛ sen kan Ala k'o bila basigi ni lafiya o minɛ kɔnɔ an ka jamana k'a kolosuma n'an bɔra yen siribalakaw fɛ yen min ye kunu yɛrɛ ye ni yɔrɔ caman bɛ k'a fɔ ko basigi bɛ ka don yen o waati kelen kɔnɔna na u n'a mɛn ka n'u daga siribala u taara maaw kunbɛn kununko fitirida yɛrɛ fɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma dɔ yɛrɛ tɛ dɛ ka maaw ka bolimafɛnw darakiw la an'u ka telefoniw n'u ka wariw a fɔra cogo min na e ka dɔn nin ye bɛnkanɛ wale yɛrɛ de ka ɲɛsin maaw ma yaasa ka pratique d'a ma law b'an bolo de waati in na ka bɔ siribalakaw fɛ ale yɛrɛ ka moto taara la ani ale yɛrɛ maa minɛnen dɔ ye kununko fitirida fɛ ale bilalen kɔfɛ a ye kuma min fɔ an ye o filɛ. Tɔgɔ n'aw jɛra Siribala. An ye kunnafoni sɔrɔ ko kununko fitirida fɛ ko marifatigi dɔw ye aw kunbɛn ko ka aw ka motow minɛ aw la a ko kɛra cogo di. U y'an ka motow minɛ na k'a fɔ an ye ko donso b'an ka dugu la ko ni donso ma bɔ an ka dugu la an tɛ lafiya u bolo o tuma na n'u kɔni y'an sɔrɔ nin kɔfɛ u bɛna maa ma fara ɲɔgɔn kan u b'a bɛɛ fa. An maa kun ka kɛ maa bina nin dɛ n'a bɛna dɔrɔn u bɔ k'a kunbɛn ni marifa bɛ yen i kana k'i ka na n'i nana n'i ko i bɛ jigin ka bɔ moto kan k'i ka taa ɲɛfɛ i bɛ taa ɲɛfɛ i bɛ t'i ɲɔgɔnnaw sigilen sɔrɔ yen u bɛ jigin ka bɔ i ka moto kan n'i ko i bɛ tile bɔ tile ti bɔ a la u bɛ sɔrɔ k'i ka moto minɛ ka taa fara moto tɔw kan i b'i sigi ka fara tɔw kan maa o maa bɛna a b'a bɛɛ kɛ ten u bɔ ni marifa bɛ yen k'a kunbɛn bolicogo t'i la tɔn kɛrɛfɛla don mɔgɔ dɔw kɔfɛ a bɛɛ marifa de dafalen don ka jɔ a kɔnɔ n'i yɛrɛ o y'i cɛ bɛ tigɛ di. Maa sugu jumɛn de ye nin kɛ aw la. Fulaw de don. A bɛɛ ye filabilenw ni filafinw ye. Mun de la aw ko ko fulaw don. An y'u y'a ɲɛ de la masigi yɛrɛ t'u la i b'u ye yɛrɛ vis-à-vis anw bɔra dugu de kɔnɔ baganw de b'an bolo an bɛ taa an ka bagan dumuni de bɔ ne kɔni ta y'o ye misiw kora n na n taara balo la de
bon mato nu chama do bu mal furu la do bu no ko furu la wala kana o ya toro no frodi ibna balu ladi ni balu la do ko la do bu tu kono o yo ngele mi fo ni ka ku ka do ko ka so ko do banga dugula piko bi yin ka ku bo dugu jwela ni ko bi bo tribala ko dozo mun banga dugula de ko kama olu bara nge ka do chawu kama ko fo dozo ka banga dugu de la o makasara se mo ko ni ma wuli ka jor nu se fe ai ni e manga ga o ye mire e ila blugulo o ti bo o ti neni o ko ni jode ke ti fi ka telefone ni ka wari se bi kuna ko ba be bi kuna o ye telefone ni waru fana bo aw kuna wa o bi fi ki ka fem be bi kuna ali ka sigati mingi kuna ba be bi kuna o ye ni ke siribala ngere fe wala ma siribala dugu kono yidi siribala da ko la dugu do be ko fi bu wa ga fi bu fon sanfe nana tɔni minɛ mɔgɔ bɛ bɔ sira fɛn fɛn fɛ u ye mɔgɔ jɔ a bɛɛ la lakanabaa kun tɛ ko ye ni rebelle ninnu dɔrɔn de don ne tɛ lakanabaa fo kun tɛ tiɲɛ na n'u kɔni sera ka fɛɛrɛ kɛ ka nin ko in dabila o de ka d'an ye sinon i ti kuru kunna i t'a jula i bɛ taa bila na n'i sera kojugu yɛrɛ boli la ti fa wa jamana lakanabaaw de k'a lajɛ ka fɛɛrɛ k'a ko la e ma sigi ni fɛn min ye sira kojugu yɛrɛ ye fɛn ye a bɛ mɔgɔ yɛrɛ fa nka ne yɛrɛ kun hakili sigilen tɛ ne kun b'a fɔ n bɛ n yɛrɛ ɲini dɔrɔn fɛnw la kun kisɛ kɛ ne kan k'u ye moto minɛ aw bolo moto ninnu bɛ se moto joli ɲɔgɔn ma karamɔgɔ moto ninnu ka ca koyi nɛgɛsotigi yɛrɛ min b'a la a tɛ tɛmɛ nɛgɛsotigi 5 kan a bɛɛ ye mototigiw de ye du yɛrɛ dɔw kɔnɔ moto 2 a bɛɛ taara u bolo ani moto taxi kelen kuma la o kɔnɔ o moto taxi kura ye a bɔlen yɛrɛ hali a ma mɛn tiɲɛ na o k'a lajɛ u ka wuli ka jɔ ka ko la walasa kow ka nɔgɔya ni ko tora nin taabolo in na a bɛ gɛlɛya dɛ u k'a lajɛ u ka dɛmɛ don u ka ko nin dabila ne tɛ dafala na an sɛgɛnnen don kojugu o y'a jira k'a fɔ ko ni donsow ma bɔ dugu la ci tɛ kɛ ɲinɛ maa si tɛ biri ka ci kɛ ɲinɛ fiyebugu kɔfɛ. ni tun ye Law Jara kan ye ka bɔ Siribala fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ wulikajɔw bɛ sen na ka se ka fusiri nin bɛɛ lajɛlen dada an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ kunnafonidi cakɛda min bɛ yen n'a wele ko différence de la communication olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ka ɲɛfɔli kɛ ni Ala sɔnna ma u bɛna fara ɲɔgɔn ba dɔ kɛ kunnafonidilaw ka se k'i ka dɔn k'a fɔ u ka baaraw u kɛ ɲɛw ye mun ni mun de kan ka kɛ yiraliw bɛɛ lajɛlen b'a la maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ka kunnafoniw bɛ ta walima olu ye ka dɔn k'a fɔ kunnafoni baarakɛlaw ye maa caman b'u lamɛn u t'u dɔn ka tila k'u yira ɲɔgɔn na o baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ kalo minan 2 kɔnɔ labantɔ la ka taa kalo kura daminɛ na i y'a saka ni pɛrɛtigɛ da o ye ɲɛfɔli ka kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ Jerol Sakoba ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Sawale media ye hakilina min don d'abord ka Mali kunnafonidilaw mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ kunnafonidi okumu kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ tile 3 kɔnɔna la Palais de la Culture la an ka sigi ka hakilina baaraw kɛ an yɛrɛ ka taabolo kan an yɛrɛ ka baaraw kan an yɛrɛ ka gɛlɛyaw kan an ka nafa sɔrɔ siraw ye fɛn minnu ye an ka baro kɛ olu kan an ye thème min yɛrɛ choisi o thème ye médiaw ni entrepreneuriat parce que i b'a sɔrɔ bi na organe caman bɛ yen minnu bɛ ka entreprise créer entreprise média ka ca bi kosɛbɛ mais a nafa ye jumɛn ye an bɛ nafa sɔrɔ la cogo di an ka baara kɛ cogo di pour que bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ i ka o baara la donc salon in kunba yɛrɛ ye baaraw bɛna kɛ c'est vrai que cérémonie officielle bɛ k'a la an bɛna officiel wele ka na discours ni fɛnw kɛ an ye stand dɔw labɛn stand minnu bɛna di journalistes ma ani organe de médias ma bɛɛ ka bɛɛ lajɛlen ka stand ta ni o bɔra yen conférence bɛ kɛ panel bɛna discuter an bɛ tila tuguni ka an sigi émission dɔw bɛ yen mɔgɔ bɛ mun émission minnu fɛ mais minnu b'a émission animé u t'olu tigilamɔgɔw ye u t'u tigilamɔgɔw dɔn c'est l'occasion k'olu fana yira jama la u k'o dɔn k'u ye ka mɔgɔw la olu ka photo ta parce que maliens de don citoyens de don comme tout le monde a bɛ kɛ juin kalo tile 30 an b'a daminɛ a bɛ ban juillet kalo tile 2 a bɛ kɛ Palais de la Culture Amadou Hampâté Baldé an baladan k'a fɔ ni tun ye Jibril kan ye a fɔra cogo min na baara min n'u bɛna kɛ yarabi Ala k'a ka ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ bibi na k'a dɔn gɛlɛya bɛ maaw la ka se ka wulikajɔ kɛ ka dɛmɛya ta ka ɲɛ sumo kulu dɔ ka kɛta ye n'u bɛ wele ka dɔn k'a fɔ ko dɛmɛ kalan sira olu bɛ wulikajɔw kɛ ka dɛmɛyaw ɲini ka se ka taa denmisɛnnin dɔw walima maa cololenw ka taa gɛlɛya ta ka b'u kan dɛmɛya ta ka ɲɛ suma nin kulu in yɛrɛ mun de don yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma min ka dɔn k'a fɔ a ɲɛma ye ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye jire don an ka lamɛn. Ne ye madame Asetu Jiri ne ye kunnafonidila ye ne ye association dɛmɛ kalansira Mali ne y'o présidente ye parce que anw ye association an ye intermédiaire de t'a jira k'a fɔ ko wari bɛ anw yɛrɛ de bolo anw bɛna ta ka taa fantan wali ka taa a don denmisɛnninw kungo la n'a banbala ba kɛ mais a t'anw bolo anw b'an ka ressources sɔrɔ à travers les quêtes et les cotisations o de kama fɔ aide nous à aider les pauvres pour que mɔgɔ ka k'a fɔ ko anw bɛ yan intermédiaire ma n'i bɛ fɛ ka fɛn kɛ denmisɛnninw ye i bɛ se ka tɛmɛ anw fɛ an b'a lasuma ne hakilina sɔrɔ cogoya min na n'i y'a jateminɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ mɔgɔ bɛ bɛnna k'a fɔ ko adamaden
i ka kan ni fɛn hakɛ dɔ di n'o ye dumuni ye n'o ye kalan ye n'o ye siyɔrɔ ɲuman ye ko n'o ti mɔgɔ min bolo k'o b'a sɔrɔ ko dekun bɔ o tigi kan donc an ye hakili sɔrɔ k'a jija k'a fɔ anw bɛna wuli k'an jɔ pour que ka dekun bɔ an adamaden ɲɔgɔn kan ni dɛmɛw sira ye ka se adamadenya ma o de hokumu kɔnɔna na anw ye hakilina sɔrɔ ka association k'a sigi sen kan n'o ye dɛmɛ kalansira Mali siɲɛ fɔlɔ an taara pɔnɛri la ni kusiw ni den dumuniw ye ka t'u pɔnɛri mɔgɔ ma siɲɛ filanan sa anw ye tasi bila kɛ ka miiri komi a kɛra k'a fɔ déjà yɛrɛ fɛn dɔ bɛ sen ka yan nɔ n'o ye ka denmisɛnninw enfant de l'AIRI enfant déplacés ani enfant vulnérable k'olu ka furakɛli sigilen bɛ sen kan yan cité kɔnɔ yan nɔ ni Rotary Club mɔgɔw ni Sira Bafin association an ma fɛ k'i ma ko organiser anw nana an bolo fara olu bolo la ka na ni fura dɔw ye k'a di denmisɛnninw ma mun y'a na ko sabali la don 40 bɛna sɔgɔma 40 bɛna tilefɛ 40 bɛna wula fɛ o ye 120 ye tile kɔni kɔnɔ o denmisɛnnin 120 hakɛ de ta n'o denmisɛnnin nana ne yɛrɛ bɛ kɛ yan kuma dɔ la n b'u dɛmɛ ka denmisɛnnin ninnu encadrer u tɔgɔw sɛbɛn cahier kɔnɔ n'u tila an bɛ dumuni d'u ma u bɛ taga so donc o semaine saba o ye jɔ don o don fo ka bɔ samedi ni dimanche an bɛ mɔgɔ fɛn fɛn dɔn an bɛ siman an ka lettre de quête an bɛ ka nin fɛn organiser an bɛ n'a don nin da in fɛ ni se kura mun na dɔw bɛ 1000 dɔw bɛ 200 dɔw bɛ 100 an b'o de fara ɲɔgɔn kan k'an ka fɛnw san o sɔrɔ k'an ka dɔnw kɛ ne bɛ humanitaire bɛɛ fo fɛn fɛn bɛ baara kɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ ka adamadenya dɛmɛ ne ka foli b'u bɛɛ lajɛlen an ka association baaraw ka ca anw bɛ mɔgɔkɔrɔbaw dɛmɛ ka furakɛliw kɛ k'u ɲɛw furakɛ ka taa ni dɔgɔtɔrɔso la an bɛ denmisɛnninw ka kalanko ka k'u ka école ko pari fo ka taa se DEF ma donc financement ti anw bolo ni mɔgɔ fɛn bɛ se ka anw dɛmɛ ka denmisɛnnin ninnu fana dɛmɛ u ka adamadenya don ba la ka kɛ sini mɔgɔ ɲumanw ye ka se ka sini u yɛrɛ ka kɛ jamana kuma fɔli la o bɛ diya anw ye ni Asetu jere ni tuyali ka u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka dɛmɛ ye ni ka yakubaya n'an bɔra ye min ye yan foyi la marabolo kɔnɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kalana mara kɔnɔ la dugu min bɛ yen n'a bɛ wele Bɛrɛbɔgɔla san o san olu bɛ wulikajɔ kɛ ka se ka sarakati bɔ basigi sen kan u ka maa minnu bɛ jamana kɔnɔna na n'u carilen bɛ k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka dugawudon kɛ jamana ye ani u ka dugu yɛrɛ hakaja bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na ni haminako minnu b'u la ka se k'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ ɲinɛnta in bɔra ka kɛ dɔgɔ fura ye tɛmɛnen in na an ka cɛsigiw tun bɛ yen o senfɛ u da sera ma min ye jamana in bilama ye u ye dugawu k'o la ani bi jamana marabaw ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛ suma dugawudonna o kɔfɛ ni ye nin dugu in lajɛ n'o ye Bɛrɛbɔgɔla ye dugu min n'i y'a sɔrɔ dugu ɲɛnamaba dugu min bɛ n'i y'a sɔrɔ dugu kɔrɔba maa camanba b'a kɔnɔ minnu ye maa kalannenw nka u tɛ baara la ani jiko gɛlɛya bɛ ni kana dugu in fa u y'u to senfɛ musolakaw n'i y'a sɔrɔ ka wele bila ka ɲɛsin faso ɲɛmaw ma dɛmɛɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛsin Bɛrɛbɔgɔlakaw ma a kɛnɛ kan Umaru Kulubali n'an k'a ma Cɛkɔrɔ ale tun bɛ an tɔgɔ la ye kɛnɛ kan a ye ɲininkaliw kɛ o ye kuma minnu fɔ o filɛ. N tɔgɔ Sule Sidibe ka bɔ Bɛrɛbɔgɔla kalana mara an ka saraka bɔ kɔrɔbɔrɔ t'a la n'an ye ɲɔgɔn dɔn ka saraka bɔ ka dugawu kɛ dugu ye ka kɛ jamana ye Mali yɛrɛ kɔnɔ mun bɛ ka dugawu ka bɛɛ lajɛlen ye fitina min ye ka na awa k'an ta ka bɔ an ta ka bɔ mɔgɔlen ko ye ka bɔ jamana ye k'a fɔ ko gɛlɛya b'a kɔnɔ saraka bɔ nin daminɛlen tɛlɛ an ma ko la bɔrɔ Ala barika rɔ Ala ni jamana barika rɔ saraka nin ko an b'a bɔ ka sabati don jamana kɔnɔ ka jamana lakana ɲɛmɔgɔ min y'an kunna ka wuli barakada in ma ka fangada in ma ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ dugu ye ka kɛ jamana masakɛ ye ka kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Laji Sidibe ka bɔ Bɛrɛbɔgɔla Basirala an bɛ saraka bɔ min na nin ye jɔsɔ tɛ kira ka sunya don sarakabi bɛ mɔgɔ bɔ ko caman fɛ an ka dugu mɔgɔw fɛn fɛn bɛ jamana kɔ kan fɛn fɛn bɛ dugu kɔnɔ yan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan san o san ka nin sarakati bɔ kɛ n'an ye sarakati bɔ kɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn cogo min den minnu wolola kɔfɛ ani minnu wolola yan nɔ u bɛ na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ye ka bɛn hakilina kan silamɛya ko de don dugu Ala k'a yiriwa an ka jamana Ala k'a sabati balawu b'an ka jamana kun kan kɔrɔnfɛla ni tilebi fɛ Ala k'an tanga ma Ala k'an kisi ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna Ala ka baara sabati u bolo. Ne tɔgɔ ye Yaya Sidibe Bɛrɛbɔgɔla donso balo Bɛrɛbɔgɔla saraka bɔ le ne an ka wele bila an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an ni mɔgɔ yɛrɛ u yɛrɛ faamalen ɲɛma dɔw tun bɛ san 20 bɔ a tɛ se la yan mais Ala ni saraka bɔ ni sababuya kosɔn olu nana an ka ɲɔgɔn ye ka bɛn kelen ma Bɛrɛbɔgɔla bɛ yɔrɔ min na an sawalen ba le tan folikan laban bɛ n bolo ka lase donso in ma donso den n'a ba n b'a bɛɛ lajɛlen fo. Ne tɔgɔ Mamadu Sidibe bɛɛ lajɛlen bɛ ne wele ko Buwadeni tiɲɛna ne nisɔndiyala hakili tun bɛ mɔgɔba ninnu na i y'u bɛɛ kɛnɛ kan an b'a deli bɛɛ lajɛlen fɛ na b'a fɛn fɛn nalen an bɛɛ lajɛlen lajɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye saraka min bɛ se ka mina jamana ma cogo min na ne kɔni bɛ min kɔni dugu fɛ a ka diya jeunesse fɛ an bɛɛ lajɛlen kɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Ne tɔgɔ Waraba Jakite an kɔntannen don bi kosɛbɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ saraka bɔ nin san balawu Ala an kisi o ma san fitina Ala an kisi o ma anw bɛ dɛmɛ ɲini na bɛɛ lajɛlen fɛ a ye Bɛrɛbɔgɔla musow dɛmɛ jiko yɛrɛ de ka gɛlɛn yan kosɛbɛ kosɛbɛ ani n'an ye projet nakɔ sɔrɔ n'an kɔni sera k'o laɲini sɔrɔ o bɛ diya an ye dɛ. Ajaratu Sidibe
Sarabona ben na fashi man dudu kono abe mo tanga kushia mama minu sira kana minu masikana ala besra ni togo ye Draman Asidibe berebola bela jeli be wuli ko dra san saraka bom beke berebola ya me bulfa kelen nan taka ni so jali fuka de passer berebola sigida bebe yambi mbe unke wuli malari kaira mali famaila asin goita kana si fo kana na yan ambe ala deli ka kira deli u ka ke ala kama kira ire kama do ki ko fene berebola la ka berebola de me ama fo te de mengalale me chana de u banga ko sebe ko muso bole ka jigo kuma fo chukumna ne berebola sigida mbero be ka fo ko pombe ni kelen pere ba mfa ya ka fo ko shure te berebola to la do amma ko be ka de mena o position ba te berebola la ambe wuli lu maka bla bela jeli ma fama bela jeli ayam de me pour que anga mna nu be se ka bo bugu ni chukumna ka berebola la so ya ne se ka na ko sulo kengre message même passé monsieur le maire ani aka conseil bela jelima aka ja simingu ita na aka conseil bela jelima dugu mini comme ne faso le ne ya fo chuko do la abe fo ko commentaire le do asro ute ya même ko fe na je hulu ni cham fe na yambi ni même ko kalan ba baratan sibulo ne referente barala mo ambe mo kalan ba ni nyona mbe ya c'est trop dépassé donc ambo wule le manda famaye ko ande me alan kira kama ka dugu kelen so bi dugu ko ne be mo ko keme daro munu diplôme batigi miri ute barala jano manja mali ko no de donc ko fe na brebo wala la ambalona ka fuku ko fle berebola la ni e ka do ka fo berebola ka u ka saraka bo ka do donga jamana yi hamina ngo mum la ka kla ko fo ambe fami fo jamana nyama weni yoroina u ka la janye rebe dugu ndon dugu mini ya la bi idabali bi ban hali miniji o man ngo dugu ngona wa ma chama be munu saraka fere beke ka wuli ga jaw ka jija ntimana jabela ka ta kala on ke yoro jawna e ka do kala suko ere o e kamana gwanyi afura jogo mina u ka wuli ga jaw ke faso nyema ukata se munu menia soro ni sebolu ire kaseka wuliga joka kademenya ta kanya suma ambe dugo ke ala ko akla sabati namburai ambalona kafo ni ala isibiri na ta ngirana anga faso samata segeu uluni ikado kafo mi RDC Congo uluka nyon soro ndula tam mi menia sono ye frafina kandula tamba o ikado nyebla bara munu mina ke kunware jamana konana faso de unchamande ulu fare fame bi do bayra be uluko kuluta kalama ni nywana ukekanye yanyi tala ko do rete ko baraw munum be gateme anga ndula tango ko ni kada ko nyekeli shita la foto do bo akla di anga dawlame no chenan ta kalama ni ere kan ni ngale kuntende muto foy kalama wala ni gara shen ko lenga bo kalama aji jamana ere sengani no sta na fara sengamba amargo mo be bu yere nyini me mo siglino yere nyena nala sono ni dogo gun laba na amna kuna ko dum me ka fo ko ambargo ko torom bi jangatam ba ka wula mo siglino ko de kono odato mo nyebe bo de la kateme anga machi malini RDC ga machi ka ne bolo kosaina machi mun tamana malla no anga ikuye egliye bolon talaba monke na akilla jama mo disu tor la ko ju akera sababu yere finalement aye bolo anati nyini ka bolon tan yere ne ga bo mo la donc odato ni bolon tan te ka angoma soro parce que vraiment mo kun sigilendo ko bolo en kono kojugu et que ils ont été trop déçus ne connaît bolo odato mo rete ka kala du nyina ka bene ni bolon tan ko fo mandiga machina ne mi famia mo chama décourager no parce que mo chama ne mali la coupe du monde keneka mais ma siga ta odi chama fari faka akola odato chama bega mal machin refene no ma communiquer ka kosobe fédération vraiment communiquer ka kosobe ne bolo odato mo tiga bokatra machina ataka fo parce que mo digi tigara ab fo mi ko décourager mo galabu fagara ni match tamane taka laje mali Tunisie fo te mali mo minke balon tan ko ina adama dunya ko beke kuna fun dila fara ma waroka jamana dunyere ka terrain fa fo ka demeteme do ti soti sa mayo san wamwa mais ndiya ye bibina ma utaka kala dunya ka wakati ka benini cela veut dire que mo décourager encadrement ko la ou décourager fédération mo koro décourager même ministère koro donc uma joro la ko nga mainka o make nenin kerata namma jantan yara la e ko dondo la mali yare binna fa balon dar ko yerata a hakina na wa parce que amba ye ne match waro bike real ni nyogo na ndo ye tuabuka championnat wi ibna ye malion big fembe ke mais anta la makatika kuma uku yare nyinga ban uku yare nyinga wala lango malion ndi biola ko kola akeka nyaban ore nyogonte ni tuye fasole daw kanyi bara membe ni asoro na be sina ndula tango ngambe dugo ke anga jamana yara biala la ka joro be tintima kanga jamana nyeta kamblo hukumu kona na nambura yi me ka do ka fo soni mame ga sika fo faso keninke ire ki seko ka faso yi e ka do ka fo soro mugo batigi do ni asoro betali ga Yusufu Aidara ka bo masigi ayi ngali kale la lere e ka da ka bara ma chamanga fola sigida kona na kateka toto ala kele ko fenika yoro fle siragla ubola
o kɔfɛ ka dɛmɛya ta ka ɲɛsin kɛnɛyasow ma ani o kɔfɛ an ka faso bilama an ye ɲininkali k'a la Yusufu Hayidara ye kuma min fɔ an ye ka bɔ Masigi o filɛ. Ne ye Yusufu Hayidara ye ka bɔ Masigi, ne ye entrepreneur ye. Yusufu Hayidara entrepreneuriat kɔnɔ la e bɛ baara ɲɛsin bɛ mun ni mun ma? Baara basiba a bɛ mini kɔnɔ ni o ye Morila SA ye. N yɛrɛ ka chaise basigilen bɛ yen. Mais n yɛrɛ ka baara fɔlɔ la fɛn min na kosɛbɛ ni lansera la ka dɔn o la o ye nɛgɛkolon baara ye. N bɛ nɛgɛkolon san kɛ depuis en 2011. N commencera ka débrouiller ka baara daminɛ dɔɔni ni fɛn bɛ se yɔrɔ dɔ la i bɛ bolofaraw k'a la ka ca Ala fɛ dɔ bɛ kun sili o b'a sɔrɔ dɔ kun kɔrɔtatɔla don o de la n ye BTP créer fɛn min ye sojɔ ye ani sira dilan n bɛ se ka n sen don o la cogo min na Ala barika la ni Morila bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o ye danaya dan kan depuis n bɛ nɛgɛ feere la waati min na o nana ni fɛn caman ye ni an yɛrɛ sera k'a fɔ so sɔrɔ ani Nampala fɛnɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni o ye u ka fɛn kɔrɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen an b'o sɔrɔ bi kɔni an bɛ Ala tando ka Ala barikada baara in Ala ka se ka sabati an bolo pour que an bɛ se ka maliyɛn caman bɔ chômage la cogo min na. I ka entrepreneuriat kɔnɔ la mɔgɔ dɔw b'i bolo baara in hukumu kɔnɔ la sanko baarandanya ko kuma bɛ man ka jamana kɔnɔ ka se ka nɔbɔ o ko la wa? Mɔgɔ dɔw bɛ n bolo n'i y'a lajɛ Masigi yɛrɛ bi yani ka se niveau la baarakɛla plupart bɛɛ tun ye Masigadenw yɛrɛ ye donc mɔgɔw bɛ Masigadenw na a bɛ se mɔgɔw dansigiyɔrɔma damadɔw ma ka tila ka u l'employer o yɛrɛ bɛ n bolo baara la mini kɔnɔ bi dɔw fɛnɛ bɛ fan wɛrɛ fɛ parce que ne ka hami ma kɛ foyi ye fɔ Banikɔ ka chômage bɛ se ka nɔgɔya cogo min adamaden n'i ma k'i faso fɛ cela veut dire que e yɛrɛ limaniya t'i la parce que Alakira ko ten ko hubbul watan minal iman donc faso kanu yɛrɛ o limaniya dɔ ye n'i t'i faso fɛ cela veut dire que i tɛ mɔgɔ ŋaniya ɲuman ye sinon mɔgɔ bɛ yen k'a fɔ i ŋaniya ka ɲi priorité fɔlɔfɔlɔ o y'i faso ye o de kama n ka dakawuli kɔnɔna la n bɛ hami n'a ye Banikɔ bɛ se ka développer cogo min na. Kunnafoniw na maa caman y'a yira k'a fɔ ko aw ye wulikajɔ dɔw kɛ mara in kɔnɔ la ka se ka tɛgɛnɔbila dɔw kɛ ni o dɔw ye sira dilaw ye hakilila jumɛn ye bila ka nin baara in ta ka ɲɛsin i faso ma? Denmisɛnninw b'a fɔ ten ko kuma ka misɛn quoi yani ka kuma i b'a to kɛwale ka kuma quoi fɛn kelen tɛ yen ko ne bɛ fɛn mun kɛ ko n bɛ jama fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka nafa dɔ ɲini jama na a tɛ yen wa n b'a ɲini Ala fɛ diɲɛ don o don Ala bɛ jɔn lajarabi parce que Ala t'i lajarabi n'i ma kuma n b'a ɲini Ala fɛ Ala kana politiki na n ka ɲɛnamaya la n tɛ politiki la n tɛ na politiki kɛ n tɛ politiki fɛ ne bɛ fɛn o fɛn kɛ n t'a si kɛ k'a fɔ n bɛ fɛn dɔ ɲini mɔgɔw bolo ou bien n bɛna politiki kɛ la komi i ye ɲininkali kɛ sira dilan n'i ko i b'i faso fɛ faso bɛ se ka lafiya ni faso denw bɛ se ka lafiya cogo min na e yɛrɛ de b'o waleyaw ta o b'a yira k'a fɔ i bɛ faso fɛ kuma tɛ o de la Golobugu ni Masigi cɛ an ye a ɲini gouvernement fɛ a ka se ka sira in dilan commerçants sera ma o wagati la ka ɲini fɛ ni bɛ se ka sira in dilan donc ne k'u ma u yɛrɛ se mana kɛ min ye donc u bolo fara ɲɔgɔn kan ka taa u taara ni wari min ye à peu près 3 millions comme ça n yɛrɛ ye n labɛn ka n fanga deguw fɛnɛ fara u ta kan ka taa Ngolobugu kana Masigi gɛlɛya min tun b'a sira la hali n'a ma ba caman bɔra a la wari min donna la a bɛ se 26 ani dɔɔni n'i y'a ye i b'o ta k'o don yɔrɔ la o bɛ kɛ fasoko de kama garisɛgɛ Ala ka choix ye maa si ka cɛya tɛ n'Ala fɛnɛ ye fɛn dɔw di i ma i yɛrɛ bɛ fɛn dɔw wajibiya i yɛrɛ kan n'i ka fɛn bɛɛ kɛra k'a fɔ k'i ka fɛn bɛɛ ka kun ni i yɛrɛ ye o b'a yira k'a fɔ i tɛ mɔgɔ ŋaniya ɲuman ye mɔgɔ bɛ mɔgɔ kelen sɔrɔ o kow bɛ yen mais n'i sera niveau dɔ la priorité ye min ye ni jama bɛ se ka nafa ni o ye i b'i jija i b'i baser o kan o de la n ye o fɛn in ta hakɛ don ne kan k'a kɛ parce que n balimaw bɛ sira in kan n faso sira de don 2022 in fɛnɛ daminɛ la janvier kɔnɔna la an y'a lajɛ ka matelas dɔw labɛn matelas de 90 ɲɔgɔn na ka o di Sescom dɔw ma sanso Sescom b'a la Masigi taw b'a la n yɛrɛ bɛ jeunesse kɔnɔ min ye ɲɛnajɛ minɛ ye o dira Masigi jeunesse sanso jeunesse bɛɛ ma basi de cérémonie o de farala sanso ta kan kɔsa in na fɛnɛ an nana lajɛ ni ko i bɛ bɔ sanso kana Masigi yɔrɔ suruman don mais ni ko i b'a boni a trasi ka jan trasi suruman n'i y'o janyalen kɔni o bɛ sira tiɲɛ de ko fɔ n yɛrɛ tɛmɛna don dɔ la k'a sɔrɔ Tɛngɛrɛlakaw ka carré bɛ ka sira dévier ka don foro dɔ kɔnɔ Masigi donda la bon n ye n dɔ k'u lajɛ a don o yɛrɛ t'a dɔn ne y'u lajɛ fɛn min kama n kun ye u lajɛ ni ŋaniya min ye Ala ye a sabati n bolo a ta sanso fɔ Masigi bi gɛlɛya min tun bɛ o la hali n'o ma ban caman bɔra o la bon n kɔni ka Ala deli fɛn min ye population nafali ye Ala kana dusukundiya ko mun bɛ ko bɛ n kɛrɛ don population ma kɔsa in na fɛnɛ an ka quartier dɔw fɛnɛ bɛ yen Bɛlɛda ani Sirifila yɔrɔ dɔ bɛ yen jiko gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ bɛɛ b'a kalama n y'a kanu fɛnɛ ka pɔnpe kɔlɔn 2 di olu ma kɔsa in na alihamudulila bi fɛnɛ u bɛ ka ji bɔ pɔnpe ninnu na bon nin bɛɛ ye fɛn sarakatili jariyaw de don parce que Alakira ko ten adamaden ni sara i ka baara bɛɛ bɛ jɔ fɔ baara 3 donc nin fɛn ninnu bɛ a kɔnɔ parce que ni Ala ye fɛn d'i ma i b'i jija faso fɛnɛ bɛ se ka lafiya da sɔrɔ cogo min na maa tɛ se k'a bɛɛ kɛ dɛ mais i se ni ye min ye n'i y'o k'a la alhamdulillah o yɔrɔ fɛnɛ bɛ yen ne bɛ faso kɔnɔ mun na e ka baara ɲɛsinna nin ma k'a fɔ ko e yɛrɛ bɛ nin kɛ k'a sɔrɔ
i ma wele bila faso ma. Ablaye o dusukun de mɔgɔw dusukuna hinɛ cogoya tɛ kelen mɔgɔw ka faso kan cogoya tɛ kelen o de la fɛn caman bɛ ne yɛrɛ bɛ n sigi n bɛ projets labɛn n yɛrɛ ma ni n bɛ se ka minnu kɛ don min na n yɛrɛ b'a ta anw yɛrɛ ye gouvernement ye n'i y'a ye i bɛ wuli gouvernement kɔ k'a fɔ a bɛɛ ta an bɛɛ ye jamanaden de ye an bɛɛ kan an seko kɛ jamanako la baniko sirako la a parent dira ne ma n y'a ta n seko damayira la n ka patron ani n baarakɛɲɔgɔn n b'a fɔ kosɛbɛ n'o ye Yaku Dumuya ye Erzana Yaku n y'a wele tuma o tuma baara in na a ye n jaabi ani Guro Tarawele wele k'a bilar'u ma ne fɛ waati o waati u ye n jaabi depuis la n'i y'a se kɛ ne yɛrɛ ye k'a fɔ ne bɛ se ka goudron in da walayi sisan b'a sɔrɔ a dalen don mais n'i bɛ gouvernement nɔfɛ Ala yɛrɛ fɛnɛ ye se dɔ di e ma e yɛrɛ k'i se kɛ donc ni kumakan mɛnna don min na gouvernement nɔfɛ i yɛrɛ ka tarasu yɛrɛ gouvernement b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛni yɛrɛ la fɛn dɔ dusu bɛ na n'a se bɛ nin a b'a kɛ hali o bɛ se k'a to gouvernement bɛ se ka ODR sɔrɔ ka courage ta ka se ka fɛn in débloquer joona o de kama sirako la ne man tɔ t'a kɔ ale ɲina sunkalo la sokala la ne ye 70 tonnes saya ɲina sukaro tun bɛ sugu kɔnɔ 5000 ani 500 5000 ni 600 ne ye 70 tonnes ta ka na ka 35 jigi Masigi ka 35 jigi Sanso ka a jigi k'a feere mɔgɔw ma 26000 5000 ani 200 n y'a kɛ pour que u ka se ka nɔgɔya sɔrɔ sunkalo kɔnɔ n b'o kɛ mun kama parce que a hami bɛ ne la n somɔgɔw ka se ka lafiya Ala bɛ adamaden dusukun dɔn Ala ko ten la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fɛn o fɛn se tɛ adamaden ye Ala t'i karaba o la mais i yɛrɛ ni Ala cɛ nin se bɛ ne ye ne bɛ se ka nin kɛ Ala fɛnɛ b'o dɔn n'i jɔr'o kɔfɛ i minɛ yɔrɔ fɛnɛ parce que nafolo in fɛnɛ a kiri ɲininkali bɛ kɛ nafolotigiw la o de la n bɛ fɛn caman kɛ don min na ni kelen bɛna taa da dalimasa ɲɛkɔrɔla la Ala ka bɔda di ani fɛn ninnu na o de kama n bɛ n yɛrɛ di fɛn caman ma ne kɔni bɛ minnu fɔ diɲɛ in ye waatilako de ye adamaden i tile man jan bon nafolo fɛnɛ kanufɛn de ye Ala bolo ni i y'a kɛ ko ɲa alhamdulillah i bɛ lafiya la cogo min na diɲɛ kɔnɔ i bɛ taa lafiya kɛ ten lahara don n'i ma don a don sira fɛ i bakili Ala kan o y'a dama kiri ye surtout i ye jama nin yɔrɔ dun o kɔni kuma kɔni t'o la ne kɔni bɛ min fɔ nafolotigiw ɲɛna nafolotigiya ye choisi de ye Ala b'i choisi n'a ye de maa si ka cɛya tɛ dɔ bɛ baaradenya kɛ i bolo i bɛ dɔ ta sara la fo k'i sa i tɛ se k'o ka baara ɲɔgɔnna kɛ mais o bɛ baara kɛ e b'o sara donc n'i y'a ye i b'o ta baara la o b'a ye dɔrɔn Ala ye kanu n'a ka nɛɛma dɔrɔn de ye donc i b'o jate minɛ i kunkolo la ka fonisiriya kɛ ka se ka hinɛ adamadenw na ka adamadenw jigi tugu n'o ma min fara i kan n'o m'i kɔ dilan wallahi a tɛ foyi k'i ka nafolo la ne kɔni b'a ɲini sɔrɔtigiw fɛ surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ wele bila ka taa Banikɔ Ala ye nɛɛma kɛ mɔgɔ min ye vraiment an ka wuli an k'an jɔ bɛɛ k'i seko ni kɛ ni an gɛrɛgɛrɛla ɲɔgɔn na ni bɛɛ jɛna ka doni girin ta a bɛ fɛngɛya mais ni kelen taar'i don a kɔrɔ a bɛ kɛ fɛnba ye n'i y'a lajɛ n'i donna Banaba kɔnɔna ninnu na ka taa marakajugu ninnu na Tuba ni yalala o zone ninnu kɔnɔ n'i ye den dusu ma i bɛ dusu ta wallahi hali n'i t'i faso fɛ i b'i faso kanu i bɛ taa se buguda dɔw la so dɔw jɔlen don a ka bɔ hakili ma o tɛ dɔwɛrɛ parce que u kɛr'u faso fɛ olu ye exemple ye k'a yira an na an kɔni bɛ retard la mais an b'a ɲini an ka jamanaden minnu bɛ kɔfɛla fɛ minnu bɛ Bamakɔ minnu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ye minnu kɛ faama ye o Ala ye nafolo di minnu ma o an ka segin an ka na an bolo da an faso la pour que yɔrɔ tɔw a ka se ka yira olu fɛ cogo min na anw yɛrɛ de b'an ka yɔrɔ développer parce que an ka activité fɛnɛ b'a yira gouvernement la k'a fɔ ninnu ni fɛn dɔ de ka kan halisa Ala ka faso kanu di ne ni Banikɔ den ani jamana den bɛɛ lajɛlen ma n bɛ kuma kuncɛ ni min ye o ye an ka mara ɲɛmɔgɔ dira mɔgɔ minnu ma bi n'o ye Hashim a n'a ka gouvernement an bɛ foli las'u ma ka tila k'u tando adamaden tanoli man ka bila saya la o ye hasidiya ye mɔgɔ ka fɛngɛ dɔ i k'a ka ɲuman fɔ a yɛrɛ ɲɛna wallahi Hashim bɛ position min na n'anw ka jamana président tɛmɛlenw tun bɛ ten sisan b'a sɔrɔ sous région bɛ ka na baara k'anw ka jamana la mais Ala bɛ jɔn lajarabi moment dɔw kɔnɔ o ye komi Mali tɛmɛna tarasi minnu na donc an bɛ Hashim n'a ka gouvernement kalifa Ala la ka tila ka Ala deli janfa minnu bɛ ka siri u kɔfɛ juguya minnu b'u nɔfɛ Ala sɔnna wa taala k'a ka tangala k'u don a ka tangala kɔnɔ k'u tanga o juguw ma jamana bɛ sen min kan sen Ala k'a sabati mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛna fanga in cɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i b'a fɛ ka jamana dafiri Ala k'i dafiri gɛlɛya minnu tɛmɛna olu ka kɛ jamana in sarakaw ye an kana segin o ɲɔgɔnna wɛrɛ la bilen ka ɲini Mali jeunesse bɛɛ fɛ bɛɛ ka wuli bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma Hashim bɔra a ye conseil di an bɛɛ lajɛlen ma parce que a ye dusu don Mali jeunesse kɔnɔ jeune fɛn o fɛn bɛ k'i ye den dusuma ye Hashim ye image yira bɛɛ la Mali tɛ dɛ Afrique tɛ diɲɛ bɛɛ bɛ k'a tɔgɔ fɔ bi parce que a kɛra faso fɛ a kɛra den dusuma ye et puis a y'a yɛrɛ jɛ ligisi fɛnɛ la donc an ka Hashim lajɛ an ka a kɛ exemple a ɲɛkɔrɔ an ka wuli k'an jɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma vraiment an bɛ dugawu kɛ a ye Ala ka maakɔrɔba si d'a ma yarabi jamana Ala k'a latanga jamana Ala k'a basigi samiya nata Ala k'a kɛ samiya hɛrɛma ye Ala kana labila Ala ka barika don an sɔrɔ o la
kiba kan ko son sallallahu rasul ni tuye masigi Yusuf Aidara Kanye bara munun be bi ka fo anga faso kona na soni ki sigi ka fo faso kan nge ire ka ni nyone ke bara munun keru fane wuli ka munun bu fe senabi ni na nyone de be nala ko flela chamana o chamambe sigira kwani kase ko uluka nyeta sabati uka meriti so male ko kwanga fere beke anga da mena faso ere faso kani ko wele bana dugo keni no nyane haklaw ala kan nun chaya nambe anga keta ka jamana kona na antansi ga fo ko fanga kani kanye wale mani makao ere anga keta mi angu yini ko ke ya kumba dambe dugo ke ala kan haklay ni ka sabati namburai fana ka ufe dogo franje inkona na uluka duguti o sigira ni ya soro duguti mi sigira o yayaye ale kwani mbla la korake nona noy Adama Traoré o misigira bafla anita ani segi kona na soro ni geto matuna o keneka ma chaman tumbe dugutigi sigi keneka joila krenere karo ka folu ka préfet mbe ale tumbe kata se ma ba chamama sigilin kona na fana meri ni asoro ndo mabla kluba ale kuma mfo keneka bismillah la ofle ka foli ganga sous préfet la ka foli ka joila délégation bela jelela délégation fait encore joila na amba bela jelela ka foli kɛ sécurité bɛɛ lajɛlen la an bɛ foli kɛ naba bɛɛ lajɛlen la fɛn fɛn an sen ta ka taa yɛrɛ kunna ka taa an tɛ bɛ an ka dugutigi sigi la an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ barika da n'an ye dugulen an bɛ a ɲini ala fɛ dugutigi sigi ala k'a kɛ hɛrɛ ye dugu ma ala k'a kɛ hɛrɛ ye jamana ma ala ka sigili kɛ dugutigi yɛrɛ ma hɛrɛ ye ciba kanu kosɔn salli ala rasuli ni tu ye maire kan ye kɛnɛ kan o kɔfɛ kuma tigi tun ye maa min ye ka se ka ko yɛrɛ ɲɛnamaya o tun ye Ngarabɔgɔ Sumana Kane ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale y'a ɲɛfɔ an ye Fana ko yɛrɛ ani dugutigikɛ min don an ka Zumana Kane lamɛn an bɛ Fana dugutigi sigi kɛlɛ bamanan an bɛ ko caman ye nka fɔ dugutigi kɔrɔ sigilen filɛ kura filɛ i t'o ye ka caya an tɛ ala deli ɲɔgɔn na ala y'a ka latigɛw foli Fana sigi ani bi cɛ hali n'a ma san 300 dafa man ɲɛ dugutigi ninnu sigira ka dɛsɛ ɲɔgɔn kan ala sera bɛɛ ma bi an bɛna min sigi n'a sigira yɛrɛ la da la ka ban ka jama wele ka taa seere ani an ka masakɛw ani Fana yɛrɛ sigibaa bɛɛ an b'o de ɲɛnajɛ la walelakaw ka dugutigi bulon kɔnɔ n'a taa a daminɛ na Fana sigila ka se duguma an y'a fɔ cogo minnu dadara ɲɔgɔn kan maa fɔlɔ ye Fanakɔrɔ Kulubali ye min dara o ka o ye Ɲama Kulubali ye nka Tarawelelakaw bɛna daminɛ Binaba la o ye dugutigi sabanan ye Fana sigi kɔnɔ o ye Tarawelelakaw ka dugutigi fɔlɔ ye min dara Binaba kan o ye Zanbile Tarawele min dara o ka o ye Yiri Tarawele dugutigi wɔɔrɔ n'a ye Ɲazɔn Tarawele dugutigi wolonwula n'a ye Cɛkura Tarawele dugutigi sɛgin n'a ye Famuguli Tarawele dugutigi kɔnɔntɔn n'a ye Danseni Tarawele dugutigi tan n'a ye Masa Tarawele dugutigi tan ni kelen na o ye Dasɔn Tarawele dugutigi tan ni filanan o ye Cɛkɔlɔ n'a bɛ f'a ma Solomani Tarawele dugutigi tan ni sabanan Banu Tarawele dugutigi tan ni naani na Adama Tarawele ala ka hinɛ olu bɛɛ lajɛlen na olu ntanyalen kɔfɛ ala y'a latigɛ bi min sigira bi ka jama kɛ a seere o ye dugutigi Yaya Tarawele an bɛ dugawu kɛ a ye tɔw kɔlila si min na ala k'o nɔgɔya ala k'a tɛmɛ o kan tɔw ye dugu sama ka se hakɛ min na jidi la ala kana dɛsɛ o la yarabi tɔw ye dugu sɔrɔ ka bonya ni karama min to a la ala kana dɛsɛ o la ni tun ye Ngarabɔgɔ Zumana Kane ni tun ale kan ye an ye walanda minɛ nin fɛ ka tɛmɛ an balada k'a fɔ ale de tun bɛ kɛnɛ kan a y'a fɔ cogo min na dugutigi 14 o de tɛmɛna 15 ni tun y'o sigili kɛnɛ kan e ka dɔn préfet tun bɛ kɛnɛ kan n'i y'a sɔrɔ Abu Dawe ale yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ bɛɛ b'a fɔ bamanankan na an ka sɛnɛ kɔrɔlen kan je pense que kɔrɔlenw de tilenna pour que ka se k'an se bi ma dɔw bɛ yen a ma don détail dɔw kɔnɔ c'est pour vous dire que bɛn bɛ yan o de ye ni nisɔndiya ce matin président ka kuma dɔ fɔ la k'a fɔ an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ an ka ci an ka bɛn a y'o de yira o sinon mɔgɔ si tun tɛ an wele yan ala ma an tun tɛna mɛnɛ ko n'an yɛrɛ ma an t'a don yan dugutigi o kuma na a taara ka boli dan je pense que o ma kɛ an bɛ profiter k'aw fo o la ka tila k'aw fo ka tila ka hakili jigin kɛ o préoccupation de y'a kɛ président de la république ye journée dɔ consacrée pour la légitimité traditionnelle parce que a mana kɛ cogo cogo an nana sɔrɔ yan depuis avant que tubabu yɛrɛ ka na an nana sɔrɔ laadala mɔgɔw bɛ yen minnu ye dugutigiw ye donc n'i y'a ye an b'o investir sur fana bi traditionnel dugutigi kura an b'a fo an dɛmɛ baara la o de la an bɛ profiter k'a fɔ conseil ye a ye dugutigi kura a y'a dɛmɛ la jeunesse la société civile parce que an bɛ étape dɔ la c'est très difficile anw bɛ baara kɛ dugutigiw de b'an dɛmɛ an bɛ gɛlɛya mun yɛrɛ la a b'an ka papier kɔnɔ a bɛ dugutigi papier kɔnɔ k'a fɔ le premier a kan ka daminɛ dugutigi la dugutigiw a ye dɔ fara aw ka jija kan
fɛn tɛ se ka na dugu kɔnɔ ni n'a y'a ye a y'aw da don a la conseil mun bɛ yan conseil 11 an b'a ɲini aw fɛ a ye dugutigi dɛmɛ pour que état yɛrɛ ka objectif ye mun ye dans tous les domaines u bɛ se ka satisfaire cogo min. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye préfet kan ye Abu Dawu a fɔra cogo min na yarabi la yaya min sigilen filɛ ala k'a ka dugutigi min bɛ yen n'a bɛ kɛ fana ɲɛta ye Abdala kɔrɔkɛ min nana n'o ye Adama ye o tun ye anw yɛrɛ kanubaba ye ni kunnafoni kanubaba an ka ɲɔgɔn hakili lajigi dɛ Adama Traoré a ka wele dɔ bila la fana mafa ko min kɛra a ye wele bila anw yɛrɛ fɛ a wele bila maaw ma an ka lamɛn. Adama Traoré do fana dugutigi n ka laɲini ye dimanche 9h bɛɛ k'i jija ka na wele lamɛn a nafa ka bon an bɛɛ kan fana a n'a lamini dugu. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye ka wele bila o lajɛrɛ kelen kɛnɛ kan mafa ko min n'i y'a sɔrɔ tun bɛ fana a ye kuma min fɔ fana ka ɲɛkɔrɔ o filɛ. ne tɔgɔ ye Adama Traoré n ye fana dugutigi. i ye wele bila fana na lamini ma ka na ye lajɛrɛ bala lajɛrɛ in yɛrɛ kun ye fɛn jumɛn de ye. lajɛrɛ in kun ye mun ye gɛlɛyaba de b'an kan yan gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ n'o ye mafa ye mafa ko a y'an sɛgɛn fo ka taa se a da la. an y'a ka kunnafoni labanw debitew farala ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ la k'u ka sariya dɔw ta o sariya taw sɔn n'o ka kɛ debite Mamadu Jara Suba ani i ka dɔn ka jɔyɔrɔ debitew fara ɲɔgɔn kan ka taa ɲɛfɔli k'u ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛnna kan an ye ɲininkali k'a la o la a ye min fɔ an ye o filɛ. ne tɔgɔ ye Adama Traoré ne ye fana dugutigi ye. dugutigi jama bɔra k'a yira k'a fɔ ko debitew nana kuma min fɔ u ye ko u jɛnna n'a ye ko debitew ka to u tɛgɛ kɔrɔta u tɔgɔ la e hakili ye mun ye o la. ne hakili ye mun ye ne kɔni ye minnu ci ka taa u nana jaabi min ne ma o ne nimisi wasa parce que n'i ye maa ci o kɔrɔ ye k'i damu la de olu ye faamuya min y'a kɔnɔ u nana ka na sigi k'a bɛɛ walawala ye n'olu ko a y'olu kun minɛ n'a ye ne yɛrɛ kun minɛ ne tɛ nama na maa ye o ne faralen don n ka jama kan ne jama kɔni jɛna n'a ye ne ye minnu ci n'olu ye ne danama n'olu jɛna n'a ye a bɛ komi ne yɛrɛ jɛna n'a ye n ka dugu jɛna n'a ye kuma dan ye u y'a kumabaw fɔ n ye tubabukan na ka tila ka na a expliquer n ye bamanankan na donc o la n ye faamuya caman sɔrɔ a kɔnɔ o kama n ko n jɛna n'a ye. lajɛrɛ in b'o la tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kan ko maaw ka yafa e yɛrɛ bolo e ye dugutigi ani e bilama i ye sijɛ ye ne ko mɔgɔw ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan ka yafa ɲɔgɔn ma nafa jumɛn de b'a la e yɛrɛ bolo. yafa ɲɔgɔn ma kɔni nafa bɛ ban hali i ka du kɔnɔ ni denw wala i sigiɲɔgɔn ma yafa ɲɔgɔn ma baara tɛ se ka kɛ o b'a yira k'a fɔ a tɛ bɛnna o u y'a fɔ cogo min na k'an ka yafa ɲɔgɔn ma n'olu yɔrɔ minnu y'o de ta ka na anw ye anw ma n'u sera ka kɛ kocogo la ko ɲumanba don jamana tɛ se ka dilan n'a mɔgɔw ma yafa ɲɔgɔn ma sigida tɛ se ka dilan n'a ma yafa ɲɔgɔn ma n'u ko an ka yafa ɲɔgɔn ma olu de fanga ye u ko baara ta k'an sɛgɛrɛ an bɛ yafa ɲɔgɔn ma wajibi don n'an ma yafa ɲɔgɔn ma foyi tɛ dilan. maa dɔw dun y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min kɛra ko dɔw dusu kasilen don a ko senfɛ ko kosɔn kɛ ko dɔw bɛ yen ko dankari d'olu ka hakɛw la hali bi e yɛrɛ dugutigi e bɛ mun fɔ olu tigiw ye Mali ka se ka don da kelen fɛ. u y'a fɔ cogo min na kɔni o tɛ ban koyi diɲɛ baara o baara n'a y'a daminɛ u sigi kɛra n'a gɛlɛya donna ni ɲɔgɔn cɛ a tɔɔrɔ bɛ yɛlɛ dɔw kan n'a tɔɔrɔ yɛlɛlen kan ne ko i ta tɛ ban sigi la an bɛ min o tɛ sɔrɔ koyi an bɛ yafa ɲɔgɔn ma kelenw ni fɔtaw la an ka ɲini ɲɔgɔn fɛ wala faama minnu y'a fɔ a ye olu ka don an ni ɲɔgɔn cɛ baara in ka nɔgɔya ni ɲɔgɔn cɛ parce que an kana kɛ ŋaniya ye ten da la an y'a fara o tɛ mago ɲɛ an bɛ ŋaniya min ta pour que an yɛrɛ ka lafiya o de y'o ye ala an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a kana kɛ rébellion ye a kana kɛ foyi kɔrɔfɛ kɛlɛ ye ko dɔw bɛ yan nɔ mun b'a gɛlɛya kɔsɛbɛ na u yɛrɛ ka kuma yɛlɛma caman nana yɛlɛ an kan yan n'o tɛ fɔlɔ n k'a tun bɛ daminɛ dugutigila la an yɛrɛ b'a caman fɔ yan k'a ban an tɛ taa maa si fɛ yen n'an sera k'o kɛ kabini nin waati yɛlɛmaw ma na ka na yɛlɛma kuraw na hali n'a ma kɛ maakɔrɔba jugu ye an yɛrɛ ye dɔɔnin kɛ sa koyi n'o o kɛra f'an k'o de faamu de an ka segin o kɔrɔlenw de mɔ fɛnɛ n'an ma segin an tɛ lafiya o bonya bɔra an ka jamana de la bonya o bonya min bɔra dɛ n'an ma ɲini an ka segin o mɔ ka yafaw ɲini ɲɔgɔn fɛ ka kɛtaw segin cogo kɔrɔ la pour que an bɛɛ ka lafiya kotigi de cɛra kotigi cɛra dɛ an ka maakɔrɔba an wolola ka minnu kɔni tɛ yen olu tun tɛ kow kɛ tan n'an y'olu bɛɛ dɔn fɔlɔfɔlɔ dugutigi tun bɛ sigi kɔnsew bɛ sigi ala tubabu kɔnsew kun tɛ koyi an yɛrɛ ka maabaw minnu bɛ se ka ko ɲɛnabɔ ni dugutigi yɛrɛ tɛ dɔw ye dugutigi dɔw bilasira ɲuman kan an kun t'a kɛ ten yan maafaw kun bɛ kɛ yafaw bɛ kɛ cani wɛrɛw bɛ kɛ ka taa furusaw ni kogɛlɛnw ni joginniw na o bɛɛ kɛra an ɲɛna o fɔra anw ɲɛna yan ka nɔgɔya don o la u ma tila ka maayaw kɛ ka tila ka na furu don u ni ɲɔgɔn cɛ yan an y'o bɛɛ ye yan nka sisan n'a kɛra filɛ ni galama mana ɲɔgɔn gosi dɔrɔn n'o ma taa gendarmerie la o bɛ taa justice la a bɛ taa fan wɛrɛ fɛ commandant fɛ yen foyi tɛ sara dugutigi la bilen ni min kamana ganna ta solution na o de bɛ na dugutigi yɔrɔ n'a ma wuli k'a jɔ ne a kɛra tan aw yɛrɛ b'o ɲɛ n'o tɛ a t'u bila ka na ni dugumɔgɔw filila aw minnu nanen don k'aw y'an dilanbaa ye
aya fu yu kana bani ko do be ko nye yero la bani no krami abiyen lide nana na kujgu anyanga tasra bebla ka beget wo koyi orge non nga tasra nu ngai foka du kan mo defi kamni demsa na ma tabulu do be ka dugu kono o winkile li blakuru la mana ki lamo chogo jirela o lamo chogo mi ay mana buloko la da woro kunti ibi bri ko mana anda ko mo kontlela ibi bri korela antola ibi bri na mana be bo doya lamini be foni te ba nandi no be bora la nan atona na ka antise ka kuma nyu avere ni kuma na mebe o ba ka bibuko e de nyon i mo de nyon e kwa ga jega siga bisiki chikodi na ma siki chiko nyon avere non do folo la ngo kunkunye di ka adama de yan shidondi nini yi soro o kechiko ni no be bana maniviana kana toge kuikalala angala na goy diplôme be chama mulo me adama de yansi mari min kala ne do ani mani wiya famu ya teklium ni mino wala ngol ngi ku vim da banda madi ku vim da madi kundo kala ba kuntula bi no to kera ko anti ka nyombu ya ibana bologo do mi sirabara be blekum ifa de be sirabu kala ka blekum kata ni nyona chogoro bay ifa nyom ani koronyo yi be be shini sirabara kata dam o te buyan o be ku buyan abe ku yi kese ka sabali de la ka di yeremo o sabalu de kunyanga e bawana sigisiraw kata ya foi be jamana mina abe be nyon kalam me bi jen kalam fone fonga e papier min di kwanga keta ami giro de la amala ka fone tu edu tikaye kuma kambe no tna meble atigi fe masara maniga wole sirale ma dogo ga sigirano na ala ka barabara no ga nisla ba fure bay nambura yi amta jamana ko kana na Mohamed Samake mumbe bolo an kram ko abla ya fo tuko na amta États-Unis amala no ka fo États-Unis jamana la selike taratado me kalot le bisawani kele ka fo ko ko na wulike joke usan wati bele ka seka demata ka nyesi Ukraine jamana ma fo tuko ra ko na lance roquette o chamamba mi na seka chanike fo kilometre bisheki ko no chama ko takadi Ukraine man wulike jobu to sena wakata uwasa nambura amta Taiwan amala no ka fo kuna fona ya ka fo Taiwan jamana kon se ko joro no because ko baw ku ko jetem ya yi ka fo Chine kelega chedo bo mun salulo ka territoire sans vela la ama fo mako avion chasseur ko se ko joro no ko so nambura amta Brazil ka fi trata do mekalu ke bisa woni kele mi sanji bado kon ali jigina min kra sabo ka saka makima bunyango ka ulu beleje ka sara nina wa ma bidinu ko ulu beleje ko nyama tumido opma ko wulga jo an nyin nubi sena wala sabu saka maw ye chugumina nambura amna farafina Senegal ka fi amala no ka fo kena so bado ni bateau de do na ma wulu navire hôpital ko ali kon kuruma karla Macky Sall fe Senegal ka fe kana kay Comore jamana kunti o mbi kana ga fokata se Guinée Bissau jamana kunti ma o ma ko wulga jomna ke wala sa mamunu setuye ka seka ulu furake ni kana so bayna na mbora jensel kana tomba mi na ma wala organisation mondiale de la santé ulu boraka jeti do bo do frangin konnala kayra ka foko second woro ko ma kelni sa oga sababu ke sigareti mini o kasaraye oga jato bala jele la ina la ka fom ma milioro nyona ko olu bi sa ka sawo ke sigareti ali kasaraye wa ali mamunu menulu tami menulu ba shi kon sama ibai ka foko olu bala jele sembe ni kasaraye na o kuma ka wuli ga joga jona wala sa sigareti ko abisega nyasro chugo na kramo ko Abdoulaye Coulibaly ni danski anga jamana ko ko fon na bisu modena ambe dugo ke rabi ala ka bala ile no ga basiki lafia ko sabati gebe tani ma do no tsomara tu do no wala tikinyena an kanuba kerenena an ga chorba ni yasoro ye komantanapo elad komantanapo ale furumso no ndaba kanta masama ni ga wole sirale ma sibrido a fatura Bamako wa jana jabala ile tarake kerenena sana kuin ambalana ka fo masna marabulo kodana o kero sibrido ngele ka dugo ke msorba ye ala ka barabara no ka koto no go rei